Boulumafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 10 kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite.
dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. kalo tile 24 samba 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka juma timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada na min ye Mali ale ni États-Unis ye waliya min kuma bɛ senna an na an da don la k'an fɛla fɔ marafatigiw ni marafa feerelaw ni marafa maralaw ni marafa dilannaw ka jɛrɛ bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ o tako filanan o ɲɛbila baaraw o kurumokarili kuma kɛra conférence de presse belebeleba senfɛ kunungo Nfamara Berete ale tun bɛ yen duwansakaw ko tare ko taji kɔni bɛ ka sɔrɔ nin waati na olu yɛrɛ tɛ fɛ u ka kɔtigɛ tuguni sɔgɔma in na Bamako min ye taji 800 citerne 800 ni kunkanfɛn ye o donna an fɛ yan Bamako yɛrɛ kɔnɔna na bi sɔgɔmada joona in na 880 o de donna Bamako kɔnɔna na bi siman sɔngɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔba bɛ a la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in DGCC ale kɔni wulila sa maa bɛ yen ko bɛ k'a feere sɔngɔ la sɔngɔ min tɛ bɛn ale bɛ ka yɔrɔ datugu APDP segukaw fɛ yen ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Segu marabolotigiw ye APDP yɛrɛ ko ka baara kɛcogo la Bamako yɛrɛ APDP yɛrɛ ɲɛmaaw fana ye barosigi kɛ barosigi minnu ye kalansen ye ka ɲɛsin APDP baarakɛlaw a n'a commissaires ma yaasa hakili jagabɔ fɛrɛ min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi n'o ye intelligence artificielle o yɛrɛ ka se k'u ta n'u bila don o la korokaw fɛ yen kalanso 3 jɔra kalanso 3 in a kɛ kun ye sa yaasa maa minnu y'o sigiyɔrɔ bila olu kɛlen don ka yɔrɔ minnu k'u ka yɔrɔ ye bi u ka se ka olu dɛmɛ u ka baara in na kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ min ye duwansakaw fɛ yen musow faralen don ɲɔgɔn kan ko ka kinw furan k'u jɛ samiyaji ale kunbɛli baaraw hukumu kɔnɔna na gafagi ni ale ye jɛrɛjɛkulu bɛ farafinna an fanfɛ bolow fɛ kalanko ta na sira la olu ni wuranakaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma sɛnɛ taabolo kura o sigili sen kan an na taa baginakaw fɛ yen min sɔrɔla o la k'o fana d'aw tulo kan kɔkan kibaruyaw olu na se ka an ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen dafa bi sɔgɔmada in na jani ale sanfɛ Ana Jara Falaye Keta ani ne yɛrɛ laseli a bɛna na ka aw ye. nin tɛ kɛnɛ na nin tɛ fɔ ne ma ko tɛ se ka k'anw ka jama ɲɛmaa ye Jeli Bazumanaba ale de ye nin kuma in fɔ Falaye nin waati in na ŋunuŋunukan caman bɔlen don ka bi ka sabu kɛ min ye l'Américain jamana
k'ale b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ ka na gosili kɛ ka taga ɲɛsin Bamajɔlen n'u ka walekɛbaaw olu ma. Fala ye a banna ta anw ka jamanaden fan caman ɲɛna ko bɛ taabolo minnu na kow bɔra o la a mɛnna. Diɲɛ sigilen no min kan bi se bɛ n ye fanga bɛ n na n bɛ wuli k'an jɔ wa n ka nkalon n b'a kɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka sababuya kɛ n ka se ani n ka fanga ye. Anw bolo ko hinɛ makari tiɲɛ danaya ni tilennenya ni laadiriya min tun bɛ fɔlɔ ni diɲɛ tun bɛ bolo ka o banna bi diɲɛ marabaaw bolo. Diɲɛ kɛlen no namara ani ngalon ani bɔsintigila ni se o de bɛ bi. Wala ye min ye sɛdennin ka maɲumatɔ kasi o t'a kisi sɛgɛ ka tali ma dɛ. A bɛ wuli k'i cɛsiri k'i jija an dun ka jamanakuntigi y'a fɔ an ɲɛna a mɛnna dɛ. A ko an bɛ ko min na an kana ko den ni minɛ ko ye. A kana k'an ɲɛna ko a ka nɔgɔn fala ye. Nka Bamakɔ yan anw maa caman bɛ yen hakililatigɛ bɛ anw na. Anw bɛ kɔɲɔyɔrɔtaw la, anw bɛ lɛrɛkutigɛw la, anw bɛ ɲɔgɔn burujaliw la, anw bɛ ɲɔgɔn dalaminɛw la. A kɛra anw ɲɛna sa ko o yɛrɛ de ye jamana jɔli yɛrɛ ye ka ɲinɛ an yɛrɛ nakun n'an sigikun n'an kɛkun yɛrɛ kɔ ko ye. Fɛn min b'anw kɔ, fɛn min ɲɛsinnen don anw ma, an taara an yɛrɛ sɔrɔ fɛn min cɛ ma bi fala ye n'an ka jamanadenw b'a dɔn. Walahi fɛn caman bɛ yen u bɛ ɲinɛ a kɔ. Nka bɛɛ lajɛlen ka faamu da i ka faamu ye. Nin waati in na Ameriki jamana kabini juillet kalo tile 22 u ka kibaruya dilaw caman y'a yira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ u bɛ ka labɛn kɛ ka na Mali kɔnɔna ka na gosili kɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min bɛ bi n'o ni Al-Qaïda bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'an b'a fɔ o ma ko JNIM. Nka o bɛɛ n'a ta fala ye Mali gouvernement ale yɛrɛ ko a ye kibaruya in mɛn kibaruya di gafew de da koyi ko wa k'a fana y'a mɛn min ye bɔlɔlɔ sanfɛ nka min ye Ameriki lasigidenso min b'an ka jamana kɔnɔ yan ani Ameriki n'an ka jamana ɲɛmaaw bɛ baara kɛ sira min fɛ n'o ye jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ sira ye o minisiri Abdoulaye Diop ale ko kunun ko foyi tɛ min fɔra olu ɲɛna nka fala ye lakɔlɔsilikɛlaw jateminɛlikɛlaw maa minnu bɛ Ameriki politiki dɔ fɔ k'a dɔn kala kari n'an ye olu dɔw sɔrɔ k'u ka jateminɛw lajɛ u ye mun fɔ u ko min ye hakilijagabɔ in ye ka ɲɛsin JNIM gosili ma ko a waleya kɛra dɛ. A waleya bɛ senna wa a bɛ ka labɛn Amerikɛnw fɛ bi a bɛ ka labɛn u fɛ sini hakilijagabɔ bolo ma sabula min ye Ameriki jamana ye fala ye bi bi in na da bɛ olu fana ye sunatuw ye. Trump n'a ka maaw olu bɛ ka hakilijagabɔ fɛrɛw sigi sen kan sabula bi bi in na min ye nin hakilijagabɔ in ye maa min bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ don o ye a ka jamanakuntigi dankan ye n'o ye JD Vance ye. Amerikɛnw yɛrɛ fɛ fala ye u y'a ye k'a fɔ k'u y'a da tulu la k'a da jaba la cogo o cogo u ye wulikajɔ min ta ka ɲɛsin Iran ma a ma kɛ u sago ye u tun ɲɛna k'u bɛ marifa yaw min kɛ o la u ma se ka sen sɔrɔ ko dɔ fana kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ n'u b'a fɔ o ma ko Einstein o min ye diɲɛ magobatigi ni diɲɛ senkola bɛɛ lajɛlen u ka fɛnw da kɛnɛ ka fala ye nin kuma fila bi Amerikɛnw ka jamanadenw ɲɛsinnen don nin de ma wa nin de bɛ ka Trump sɛgɛn novembre kalo nata ye fala ye min ye Amerikɛnw fɛ olu ka fanga sigicogo kan kan a fɔ min ma ko chambre des représentants olu ale ni Sénat kalata kan ka kɛ fala ye ka danaya kurakuraya Trump kan novembre kalo nata ye nka bi Trump n'a ka maaw ɲɛ bɛ min na wala in bɛ ka taa sira min fɛ a damandi u la sabula min ye républicains ye olu wulilen don k'u jɔ k'u fasaja kaki Trump n'a lamini maaw kɔnɔguwan bɛ u la o la yaasa u ka jamanadenw an b'a fɔ ma ko opinion fala ye k'o hakili yɛlɛma ka taa n'o ye fɛn wɛrɛ la a ka maaw bɛ hakili jagabɔ de la su ni tile an ka mun kɛ an ka mun sigi sen kan an bɛ se ka mun kɛ yaasa ka jamanadenw hakili ta ka taa fan wɛrɛ fɛ o de sen fɛ u nana sa Washington Post ale bolo taara bi u ka hakili jagabɔ min kan o ye ka gosili kɛ ka ɲɛsin sini ma cɛncɛn fo ka jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali ale kɔnɔna o latigɛlen don a ko la fala ye n'o y'a sɔrɔ waleya in ma dankɛnɛmaya fɔlɔ a ma fɔ Trump ye sabula diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fala ye jamanakuntigi tɛ min bɛ kunnafoni di ka tɛmɛ Trump kan wa a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a fɔ k'a lakali k'a bɔ k'a bɔrɔlɔ dɔn nka min ye nin ko in ye a ma se Trump ka fan na fɔlɔ a bɛ hakili jagabɔ hukumu de kɔnɔna na ko mun bɛ k'a to nin bɛ ka kɛ bi fala ye ni nin gosili in kɛra maa minnu bɛ ka jateminɛ kɛ u ko ka a na to sa min ye Vladimir Putin ale bɛ masaya la bi cɛncɛn fo ka jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali Burkina n'o ye AES jamanaw ye kuma ɲɔgɔnya na don ani Trump cɛ waati min na gosili mana kɛ
min ye irisilakaw ye olu b'a an fɛ o tɛna n'o da de koyi u na bɔ ka kuma u na fɛnw ɲɛfɔ i n'a fɔ Nizeriya ta kɛra cogo min o na kɛ sababu ye Trump yɛrɛ bolo ani Putin ni u ka kumaw sama-samani fana bɛ se ka taa wolo mun na tuguni jateminɛlikɛlaw ka fɔ la sigi ka fɔ ka ɲɔgɔn faamu ko yan'o cɛ min ye u ka jamanadenw ye olu hakili bɛna ta ka na o ko in kan ko n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ in kan ko Mali ka nafa b'a la wa kisɛ kelen an ka hinɛ t'u la an makari t'u la an tamakiya t'u la u ka politiki kɛlɛ kɔnɔna n'u ka jɔyɔrɔ ɲini diɲɛ kɔnɔna na o de kɔlɔlɔ bolitɔ filɛ an ka nin ye fala ye jateminɛlikɛlaw ye min fɔ nka nin bɛɛ la ko bɔli min kɛra Abdoulaye Diop fɛ kununko ko o ɲɛna kosɛbɛ sabula Bamex o jɛrɛ senfɛ Mali jamanacɛ siranabɔ minisiri ale bɔra k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko olu ni Américains ma nin kuma in kɛ don kelen da kelen u ma a kuma fɔ u ma deli k'a kuma fɔ wa a ma deli ka na fana sɛbɛn min n'u ye ŋaniya ɲini kɛ olu fɛ o dangadani min kɛlen filɛ nin ye kɔlɔsilibaw ko nin de bɛ jasiran don Amérique ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula u b'a jira k'a fɔ ko kuma min filɛ ka fɔ nin ye hali n'o y'a sɔrɔ a porokotor'u la a tɛ senba kan wa min ye Diop ye a ko min ye jamanaw taabolo ye jamanaw bɛ sigi sen minnu kan ko b'a jira k'a fɔ ko bonya ni karama kɔnɔna na aw kan ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ laɲini min bɛ ka kɛ n'o y'a sɔrɔ a magoɲɛ bɛ Mali ye u ka se ka dɔn fala ye jateminɛlikɛla wɛrɛw ko Américains mago t'o la dɛ olu k'u ta ye diɲɛ ye dugu maa jɛ don min ni Trump bɔra ka min kɛ a y'o kɛ an bɛ se k'an labɛn k'an sigi kuma tɛ nin waati na wulikajɔ min bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ k'olu kɔni bɛ taa an ka wolomasiri tabaw kanu na don ni waati nataw o de bɛ se k'a jira an na nka min ye sɛbɛn in ye halisa a ma bila Trump ka tabali kan fɔlɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Bamex ale ta ko filanan kan ka kɛ novembre kalo la an ka jamana kɔnɔ diɲɛ marafa feerelaw olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan novembre kalo tile 9 ka taa bila tile 13 la kunungo alamisa ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ko la sa ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ministre ale nagakɔrɔla la ale kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan général de division Umar Baru Jara a kɛrɛfɛ sa min ye ministre min jamana kɔnɔna lakana kunna n'o ye Dawudi o tun bɛ yen gouvernement maa wɛrɛw fana tun bɛ yen ka taa fara min ye Turkikaw ka lasigiden kan an ka jamanacɛ siranabɔ ministre fana tun bɛ kɛnɛ kan Zein ta sa ko ni Ala sɔnna ma ta ko filanan in jamana 6 y'i kanbɔ ka ban Turki sango ale min kun kɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Russie ani Chine Azerbaïdjan Soudan ani États-Unis k'olu bɛɛ lajɛlen y'u ka ŋaniya siri ka ban k'u bɛna ye jɛrɛ in kɛnɛ kan Famara Berté ale tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Bamananw ko ni ko kun fɔlɔ jara a bɛ dafa 2 maramafɛnw kɛlɛkɛminɛnw tɔgɔla sugu tako fɔlɔ kɛra sewa ye Bamako o mun y'a sɛbɛntiya ko Mali dayɛlɛn bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye wa an ka finitigilakaw wulilen don k'u jɔ ka juguw kɛlɛ ni ka lakana sinsin ka da o de kan Bamex tako filanan baaraw daminɛna mun bɛna kɛ novembre kalo tile 9 ka taa bila a tile 13 la Bamako ani Kulukoro kɔnɔ danfaraba mun bɛ ɲinata ni sango cɛ o de ye Mali ni jamana 6 de bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ wa sugubulo in bɛ kɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka ministre min buruna général d'armée Sadio Kamara ma minnu bɛ marifa dilan ni minnu bɛ kɛlɛkɛminɛn ni fɛn ninnu dilan diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ
donc salota an yo kɛ o ɲɛna donc ɲinata an y'a laɲini gouvernement y'a laɲini k'a fɔ ko ka segin deuxième édition nin y'a siɲɛ filanan ye donc an tun nana ka n'o dalen de kɛ a baara bɛ kɛ cogoya min na o ɲɛfɔ mɔgɔ ye commission min bila la u bɛ baara mun kɛ ani ka information di mɔgɔ ma pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ a baara daminɛna a BAMEX bɛna kɛ novembre tile 9 ka taa tile 13 la a bɛna k'o tile 2 o bɛ kɛ minɛnw bɛ yira fɛn na feedback la u bɛ taa sɔrɔsi minɛnw yira ani drone fɛn bɛ yen mun ye sɔrɔsi kɛlɛkɛlan o bɛ taa yira o ye don 2 ye don 2 laban u bɛ taa Kulukoro champ de tir la marifaw bɛ taa ci yen fɛn bɛ yen n'u nana yira fɛn salon kɔnɔ an bɛ taa ka t'o ci pour que jamana k'a dɔn voilà mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ voilà mun de don donc BAMEX kun yɛrɛ ye mun ye a kun ye mun ye ka Bamako kɛ yɔrɔ mun ye c'est quoi kɛlɛkɛminɛnw minnu bɛ kɛlɛminɛnw fɛn na an bɛɛ kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka hakilina falen ka n'u ka dɔnta an'u ka ɲɛta ka n'o yira yan pour que a bɛɛ ye mun ye a bɛɛ ye jamana lakanani ko ye Mali dɔrɔn tɛ AES jamana dɔrɔn tɛ Afrique jamana yɛrɛ de don donc ɲinata in na salota in kɛra ni partenaire kelen ye Turquie mais ɲinata in pour le moment la jamana baden de bɛ nale invitation bilala ka taa mɔgɔ bɛ bɔ Asie ka na mɔgɔ bɛ Europe ka na américain b'a la minnu b'a la u bɛ na u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna participer a la invitation taara ka ban donc an b'o stade la. aw yɛrɛ la k'a fɔ BAMEX tako filanan baaraw labɛn dayɛlɛlen kɔnɔ maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye i n'a fɔ an ka jamana gouvernement minisiri caman BAMEX ɲɛnabɔli kolo ɲɛma ani Turki lasigiden fintigila ka ɲɛmaw ani maaba caman wɛrɛ BAMEX tako filanan in kɛnɛ kan jamana 15 de wololen don ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen minnu bɛn'u ka minɛnw yira sugubulo in kɔnɔ kɛlɛkow minisiri 25 ani duguba kɔnɔnaw lakana minisiri 13 wele bilalen don olu de ma général de division Umaru Jara an ka jamana kɛlɛkow ni lakanako minisiri délégué ka kɔrɔfɔw la. ayiwa Fala ye min fɔ Ablaye Diop a tun bɛ nin laseli in kɛnɛ kan laseli in senfɛ min ye américain ka kuma min bɛ ka fɔ a ye min sɔrɔ ka fɔ a la an ka jɛ ka ministre lamɛn. Des États-Unis ou d'officiels américains sur cette question. Nous attendons de voir quelle posture le gouvernement américain aura. Mais je peux vous assurer que le Mali n'est pas assis en train d'attendre que d'autres viennent régler notre problème. Vous savez, il faut juste aller sur nos 3 principes encore une fois, qui sont absolument très clairs pour travailler avec le Mali. Il faut respecter la souveraineté du Mali. Il faut respecter les choix souverains du Mali et prendre en compte les intérêts des populations. Et la dernière chose que je veux dire, c'est que le Mali compte sur lui-même. Le Mali compte sur son intelligence, sur ses ressources, sur ses forces de défense et de sécurité, sur ses propres moyens pour régler les problèmes. Et la moindre des choses que nous pouvons attendre d'un partenaire est de venir demander au Mali de quoi le Mali a besoin. Je crois que ce que vous devez retenir, c'est que le Mali, encore une fois, travaille sur la base des principes. L'Algérie, comme d'autres pays, sont des pays voisins du Mali. Le Mali est condamné à travailler et à chercher des solutions pour une coexistence pacifique, pour que nous puissions entretenir des bons rapports de voisinage avec tous nos voisins. Nous n'avons pas le choix. Cependant, pour qu'on arrive à cela, comme vous savez, il y a eu des premiers pas qui ont été posés. Je ne vais pas aller dans le détail pour aller dans le dégel de nos relations avec l'Algérie et à partir de ce dégel, reconstruire la confiance entre nos pays pour qu'on puisse travailler ensemble. Tout ce que le Mali souhaite, c'est qu'encore une fois, que notre pays soit respecté, que sa souveraineté soit observée, qu'on ne s'ingère pas dans les affaires intérieures de notre pays et que nous puissions travailler ensemble à chercher des solutions pour que nos populations puissent vivre et aller et venir en toute harmonie. Et cela s'applique à tous les pays voisins du Mali et c'est sur la base de ces principes que notre pays travaille. Nous ne voulons pas singulariser un pays en particulier. Merci.
wolomasiri tabaw ka dagatigi no o ye Jean Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée a n'a dɛmɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Rusilakaw ka sɔrɔdasiw ye dugukoloko hukumu kɔnɔna na u ye siganama dɔw ye nin kalo in tile 23 Kidal masuruna na bamanci jɛkulu do u y'u sɛgɛsɛgɛ k'u dɔn k'a dɔn min ye JNIM ni FLA maaw do o la sa sɛgɛsɛgɛlu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye armée ye ale kɔni ye taa tugu a maa ninnu bɛɛ lajɛlen na o nɔgɔnin kelen fana fɛ o tile kelen fana kɔnɔna na tuguni maa wɛrɛw fana sɔmin kɛra olu ma olu tun bɛ jɛkulu kelen tɔgɔ la Soribugu masuruna na Kita ale kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛlu kɔfɛ sa min ye pick-up minɛn minnu tun b'a kɔnɔ olu bolo minɛnw olu bɛɛ lajɛlen fana filenkolonci k'o da kolonci sɛgɛsɛgɛlu ni ɲɛɲininiw tun bɛ duguma yaasa k'a dɔn kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka baara min kɛ o jateminɛw tun bɛ sen na waati min na bataki ale bɛ se anw ma état-major ɲɛmaa n'o o ye Jean Élisée Daw ye ko wolomasiri tɔgɔ ka wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman ko ka u fo la Mali a kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen k'u ka wulikajɔ bɛna kɛ maanifinw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na bɛn ni kelenya bɛ se ka na nka dugudenw k'a bila u kunna u kan ka wolomasiri tɔgɔ senkɔrɔma dondo su ani tile baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min o hukumu kelen kɔnɔna na an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen GCA min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Sɛgɛla ani Alifaruku 18 olu kɔni labɛnna ka ban labɛn in a baara kuncɛ kɛnɛ kan sa min ye gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Mamudu Tembeli ye ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye GCA in ye sa n'o ye GCA sɛgɛ ye ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Gundamukayi foyi ma Alifaruku 18 na ale bɛ lɛrɛ bolofara sabanan hukumu kɔnɔna na dugukoloko tɔgɔ la maa min tun bɛ sa n'a fɔ Mamadu Tembeli ale ye gouverneur ka directeur de cabinet Tumutu kɔnɔna na min ye dugukoloko bolofara sabanan yɛrɛ ɲɛmaa colonel Seru Basiru Ɲaga do silencieux ka taa se wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma u y'a yira sa ko tile 45 ninnu bɔra ka o kalan kɛ ka dɔ fara u ka dɔnniyaw ka sabula kɛlɛkɛcɛ minnu do ninkura de fiyɛra u la nin waati in na baara taabolo kura la maaw fana bɛ yen sa mugu ci sira fɛ minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ni PKM ye 17 ale ni LRRC u y'olu fana sugandi sabula bibi na wolomasiri tabaw k'olu maaw ɲini Tembeli ko wolomasiri tabaw bɔra ka nin min kɛ nin ye ale ɲɛ ye min ye baara kuncɛ la a bɛ maa wasa kosɛbɛ Seydou Basiru fana y'a yira sa k'a fɔ ko hakilisigi bɛ nalen sabula min ye ninnu ye ninnu ye kunfɔlɔw ye ni na gwani ani ka se ka dɔ fara dɔnniyaw kan o baara bɛna se wolomasiri taba caman ma ka se ka nin kalan ɲɔgɔnna k'u kunna yaasa u bɛ se ka jo cogo min ka se ka baaraw kɛ min ye kan directeur min bɛ centre in kunna Tɔnbukutukaw fɛ yen ni ale nin kalansen bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi foli ni tanu taara ka ɲɛsin ale fana ma a ka baara kɛcogo ɲuman na jamana kɔnɔna na min ye kalanden ninnu yɛrɛ sa a fɔr'u ɲɛna sisan k'a fɔ ko degun bɛ degun na k'u tɛ se k'o kun tuguni o kuma banna min ye marifa cicogo ni marifa cogolocogo ni marifa kɛlɛ kɛcogo tile 28 tile 45 kɔnɔna na u ye fɛn caman faamu wa u k'a bila u kunna kalankuncɛba in mana ban fala ye u bɛ k'a bila u kunna k'u bɛ taa kɛnɛ kan hɛ DDR o maa dɔw olu sugandira a la min ye sujɛtiya yɛrɛ n'o ye Alifaruku 18 ye Lerekaw fɛ yen ale kɔmanda Modibo Jara a ko a wasara wasa k'o ye ale ta ye sabula min ye nikɛnɛ kura filɛlen filɛ na ale ka cɛdenw na nin ye o bɛna to sa baaraba minnu bɛ u bolo Lere marabolo la u ka se ka olu kɛ ka ɲɛ ale ni Gundamu fana marabolo bɛɛ lajɛlen na maaw n'u bolo minɛ u ka se ka olu dɛndɛ min ye escorte ye k'olu kɛ ka ɲɛ o faamuyaliko ɲuman u y'o fana sɔrɔ n'an bɔra ye fala ye an bɛna minisiri min bɛ wolomasiri taba ka nakakɔrɔ minisiriya la bibi na n'o ye Baro kɛlɛtigi ye ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana ko bɛɛ lajɛlen kuma fɔ bi secteur sécurité o maa ɲɛmaa o y'an ka chef d'état-major kɔrɔ Ablaye Kulibali a y'olu bisimila ɛri fila ɲɔgɔn ko u y'u da don min ye kɛlɛ taabolo kura fɛɛrɛ kura minnu sigilen baara mun kan ka sigi sen kan jɛkulu in yɛrɛ kan ka taa sira minnu fɛ ka se ka baaraw sigi sen kan kosɛbɛ lakanako ta na sira fɛ o ɲɛfɔriw ye yirala sa k'a fɔ ko don nataw la min ye jamana kɔnɔ lakana falen ni baara minnu kun sigira sen kan a na kurakuraya ka se ka ɲɛfɔli kɛ sa kɔmasegi baaraw ka se ka kɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ u y'o fɔ kuma kuncɛ la u tilalen kɔ u ka baro in na n'an bɔra ye an bɛ taa armée de l'air la fala ye armée de l'air a bɛ fɔ ma sa ko unité cynophile ni olu fana siɲɛ fɔlɔ ye k'o sɔrɔ koyi wulu minnu bɛ yen bi fala n'u bɛ se ka kunbɛli kɛ n'u bɛ kɛlɛ kɛ o wulu n'o y'a sɔrɔ an tun b'a dɔn ni gendarmerie maaw ye min ye armée de l'air ye an ka pankurutigiw olu fana ye dɔ dilan u yɛrɛ ye fala ye o la sa ko kurumokarili kɛnɛ kan sa u ka ɲɛmaa n'o ye chef d'état-major armée de l'air ye général de brigade Alu Boyi Jara an ka petipetini ale tun b'o ko kɛnɛ kan nin kalo in tile 23 baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra
maa minnu ka baara ye wulu ninnu lajɔli ye wulu ninnu minɛ cogo ye wulu ninnu u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na senu ale ni pankurunjigi kɛnɛw ni maramafɛnw la kɔlɔsili la u ye kalo 6 kɛ o la o senfɛ sa yirala k'a fɔ sa ko min ye wulu mara cogo ye wulu minɛ cogo wulu baara kɛ cogo min ye a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka kunbɛli kɛ ka fiɲɛw ta ka min ye ko jateminɛ ka se ka kibaruya ɲɛnamaw fana di u y'o baara kɛ o senfɛ sa min ye sariya Mohamɛdi Kulubali ye ale ye an bɛɛ da fala ye 18 ale y'o sɔrɔ 20 kan o y'a sɔrɔ anw bɛ 12 la a ma ja an kɔni dɛmɛna o an fana ma mention pitié sɔrɔ o an b'a la ye o la sa chef d'état-major n'o y'an ka petipetini ye Aluboyi Jara a ko a b'a f'u ɲɛna fala ye kɛlɛ min b'an kunkan bi fɛɛrɛ sugu o sugu bɛ yen ni armée bɛ s'a la a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye olu ka wulu dilan k'u labɛn i n'a fɔ gendarmerie taw an b'olu ye cogo min ko nin y'a kun fɔlɔ ye ko wa ko min ye armée de l'air ye k'a bɛna nin kɛ a ka base bɛɛ lajɛlen na sa maramafɛnw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min pankurun bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min nin wulu ninnu fana fɛ o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye a la ko o na kɛ nka fɔlɔ ni wulu ninnu u tɛ balo falaka la dɛ ninnu kɔni tɛ kinitɔ d'u ma ye o kuma tɛ sɔtɔ kɔni u t'o dun fɔ ka min kɛ ni a bɛ Aluboyi Jara ɲɛna k'a b'a ka sɔtɔ di ninnu ma ninnu tɛ sɔtɔ dun dɛ ninnu bɛ balo ko maanifin bɛ balo cogo min fala ye wa jala b'u la kanu filɛ ta jala b'u la dɛ a minɛbaa ni wulu ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka jalaw don o la sa ko a b'a ka cɛdenw fo kalo 6 kɔnɔna na o filɛ ne ka min ye faamuya nin ye u k'a bila u kunna ko u ye kalan min kɛ a ti sɔn daga sunɔgɔ ma fala ye kuma o kuma f'i sɔn min ka janya i ka dɔ fara i ka dɔnta kan wulu ye fɛn ye ale hakili ka bon min ye fɛɛrɛw ni kow ye a b'olu faamu i fana ka se ka tɔpɔtɔ ka bɛn n'o ye k'a lakɔlɔsi ko min bagan min filɛ u bolo nin ye fala ye ko bagan tɛ k'i b'a bila ten ko a ye ɲɔgɔn faamu ka ban dɛ ale ka baara bɛ kɛ ni kasa de ye ani duguma a bɛ kuma minnu ni fɛn minnu mɛn ko ɲuman ye min ye aw kana janya ɲɔgɔn na n'o tɛ on s'en retourne contre toi hein o y'i kɛlen a ka sɔgɔma daraka ye don kelen o la sa ko wolomasiri tabaw minnu bɛ armée de l'air la u y'a ko kun cɛ ni défilé mankanni ye ka taa k'a jira sa k'a fɔ k'u ka bolofara fɛn fɛn bɛ yen sa k'u ni ɲɔgɔnna bɛna sigi o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ taa kalabankurakaw fɛ yen fala ye kalabankura polisi o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye commissaire principal de police Sama Jara ye o fana y'an ka petipetini dɔ ye le n'enfant min ye Cɛba Kante ye o y'a ka dankan ye k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la sa ka na bila tile 17 la fala ye u ye tɛgɛ kɛ maa 5 la maa minnu ɲɛ tana ye moto ye koyi maa 4 olu kɔni ta ye moto ta ye min ye maa 1 o ta ye téléphone portable iPhone n'ale o ye n'a ma ta a ti lafiya fiyewu maa fɔlɔ min tɛgɛ kɛra o ka fala ye FD don san 23 a na kɛ maa ninnu ka maa ye ko olu tɛ ban ko la o bolo tɛ bin ka wuli u ye ale minɛ moto taxi a y'o de suɲɛ a donna maaw fɛ yen ka bɛɛ lajɛlen dalen to sunɔgɔ la Kalabankura se yen ka taa n'u ka moto taxi ye suko ni dugusajɛ cɛ a ɲinina fo ka taa dɛsɛ fo brigade maaw olu taar'u bolo d'a kan don min na min ye juillet kalo tile 5 ye san 2000 ale ni 26 siganama 2 fana minɛna minnu tɔgɔ ye DAI ye san 26 fana m'a f'i ye n k'a bɛɛ ye maa ninnu ye bi SM san 22 olu fana olu filɛ nin fala ye ka taa moto jɔlen no sɔrɔ Jakarta terrain a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko Jakarta terrain Kalaban u taara moto jɔlen no sɔrɔ atelier da la ka sin k'o duuru a kɔrɔ ka k'u bɛ taa n'a ye maaw de welelema dabila sa ka tɛgɛ kɛ u kan ka t'u di polisilakaw olu ma o kɔlen kɔfɛ kalo tile 23 siganama wɛrɛ fana minɛna tuguni MS 118 ale kɔli nana dɔrɔn ka se k'i kari ka don mɔgɔw ka du kɔnɔ ten ka taa Jakarta jɔlen dɔrɔn k'a bɛ taa n'o ye ko k'a nin y'a kɛcogo b'a Jarakɛ tɛgɛ kɛra ale fana kan o y'a sɔrɔ jagokɛlaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kun ɲɛ b'a la u sera k'ale magɛn k'a di polisilakaw ma ni maa 5 bɛɛ lajɛlen u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ bi min ye juillet kalo tile 17 ye sa maa laban min minɛna o ye AT ye san 19 ale kɔni ta kɛra moto suɲɛ ye min ye Jakarta terrain o masuruna na Kalabankurakaw fɛ yen maa 5 bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen no bi finitigilakaw kiiri tigilamaw ka bolo kan mandat de dépôt o dar'u kan nin b'a jira sa ko min ye polisilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka kɛ n'u ka ɲɛmaa n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a kɛra tare ye ministre Dawudu ale ni ne ɲin'u fɛ polisiw ko sa ko ni maa mago b'u la fala ye 101 i b'o dasi
su ani tile b'u sɔrɔ comme Paul Berthe an b'a fana fɔ police direction kɔnɔna na sɛbɛn fasirila ale fɛ. Mali ale ni Maroc kan ka jɛrɛ belebeleba kɛ bi fala ye a fɔ masa Grande Commission yan'o cɛ min ye nin kalo in tile 23 baara ninnu 22 baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna kunun ko jɛrɛ belebeleba in tako 4 na yan'o ka dayɛlɛ jagokɛla minnu bɛ jamana fila in na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye Musa Galabu n'o ye Musa Alassane Diallo an ka jago minisiri ani Iriya de Mesure olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye fɛrɛ kɛnɛ belebeleba ka sa an ka jagokɛlaw ka ɲɛmaaba n'o ye Maju Sɛnbara ale tun bɛ yen kɛnyɛrɛye tigilamaw ka soba min bɛ yen n'o ye CNP min ye Mosadɛki Bali ale fana tun bɛ kɛnɛ ka juraw camanba nana tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ seeru nantumew bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ ka ye fala ye k'a yira sa k'a fɔ an ka juraw ni Maroc bɛ baara minnu k'an fɛ yan bi na ko farafinna jamana min bɛ yen bi n'o bɛ baara kɛ yan kosɛbɛ k'o ye Maroc jamana ye telefɔni kow b'o la u bɛ sanuko la min ye kalanko b'o la ka taa se kɛnɛyako ma baloko kɔni o kɛrɛbɛ tɛ sabula Maroc namasa ni lemuru ni Maroc pomme de terre kɔni fɛnsɛnnen don an ka sugu kɔnɔnaw na bi kosɛbɛ o la sa k'a ka kan an ka se k'an sigi ka ɲɔgɔn filɛ aw bɛ nin k'anw fɛ an yɛrɛ bɛ se ka taa mun k'aw fɛ yen o baaraw kɔnɔna na sa tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn dɔw la sɛbɛn minnu na to sa ni ye Maroc jamana ni an ka juraw ye u n'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka baara kɛ min ye Ablaye Diop ye ale fana tun bɛ nin jɛrɛ in kɛnɛ ka jɛɲɔgɔnkɛ o kɛrɛfɛla la fala ye nin waati na Bamakɔ kɔnɔ an bɛ se k'a yira sa k'a fɔ bi jumadonya in na fala ye nɛgɛ kanɲɛ 5 waati citerne 880 ani 80 o de donna Bamakɔ kɔnɔna na bi convoi in ale lakana bɛɛ lajɛlen kɛra an ka wolomasiri tabaw fɛ baara kɛcogo ɲuman ni basigi ni lafiya kɔnɔna na nin bɛna n'a to sa min ye tajuko dɛsɛ kɔni a bɛna na dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ sabula dɔgɔkun tɛmɛnen dɔrɔn min ye citerne 1000 ani kɔ o de sera ka don nin dɔgɔkun in fana na tuguni a daminɛlen de filɛ nin ye fala ye 880 ani 80 min nalen filɛ nin ye a na warankata ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na jamanadenw fana bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min ni Bamakɔkaw bɛ ka taji sa bi station na fala ye mankan t'a la aran tɛ yen k'o sababu ɲuman o ye wolomasiri tabaw ka cɛsiri ye min ye jamana ɲɛmaaw fana ka wulikajɔ ka taa fara chauffeur an kana ɲinɛ olu kɔ fiyewu sabula o jɔyɔrɔ ka bon nin baara ninnu kɛli la ko nin citerne bɛɛ lajɛlen nana fala ye hɛrɛ ani baden na o donna 5 heures du matin Bamakɔ kɔnɔna na DGCC ale ka wulikajɔ wɛrɛ fana bɛ yen ka ɲɛsin kɛnkayeru ma fala ye bi ko siman sɔngɔko a kuma cayalen don kosɛbɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko siman kɔni n'o y'a sɔrɔ sɔngɔ sugu bɛɛ b'a la DGCC ale ka sɔngɔ sigilen maa man ka tɛmɛ min kan sa o ye 20,000 ani 40,000 ye min ye o hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ sa n'olu tɛ ka o baara kɛ a kɛcogo la DGCC wuli ka jɔ kɛ sa ka magasinw ni kɛnkayeru caman datugu min ye jura dɔw ye feerelikɛlaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko in fala ye k'olu tɛ se ka a to o la han sabula olu bɛ taa ta min ye 20,000 ale ni 10,000 ale ni 7,000 ani 880 ko n'a fɔra k'olu ka n'o feere min ye k'olu ka n'o feere 20,000 ani 4 k'olu ka tɔnɔ ka dɔgɔ k'olu ta kɔni y'a tasara dɔrɔn de ye k'o tɛ se ka ɲɛ k'o de la k'olu fana bɛ k'a feere sɔngɔ la sɔngɔ min ka ca n'o ye DGCC ko nin ye sɔngɔ sigilen ye sɔngɔ min bɛɛ lajɛlen kan ka jɛn ni a ye k'a kɛ maa ma sɔn sa ko ka fɛ u ko n'a ma ɲɛ min kɔ ko DGCC ka yɔrɔ fɔ u bɛ taa siman ta yɔrɔ min na da ɲɔgɔn na ka na feere maaw ma k'o bɛ fo olu la ko n'o tɛ ko tancogo na ka na olu ka yɔrɔw datugu olu ma jɛn n'a ye nka maa minnu yɛrɛ bɛ ka siman san bi fala ye olu yɛrɛ ko k'olu ka laɲini tɛ nin ye koyi olu bɛ fɛ siman yɛrɛ ka na sa min ye 10,000 ani 8 de la sabula k'o de y'a da kɔrɔ ye ko n'a nana 10,000 ni 8 na k'olu b'a fɔ ko tare ko n'o tɛ kɔni ko 20,000 ani 4 maa caman y'a yira sa k'a fɔ k'o fana sɔngɔ ka gɛlɛn dɔw yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko min ye siman ko yɛrɛ bilama ye a jɔlɔnaba ye min ye an ka sira caman datugulen nin bɛɛ n'a ta min ye Gawokaw fɛ siman bɔrɔ 1 fala ye u bɛ k'a feere min ye 2,000 ani 400 a bɛ ka feere Gawokaw fɛ o la tɔni 20,000 ani 40,000 40,000 ani 40,000 u bɛ ka tɔni feere o la sa Gawokaw y'u ta fɔ ko Alizeri sira datugulen ko ma ko lakanabaliya fana ko o bɛ yen nka DGCC ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira sa maa kɔni b'a feere olu ka sɔngɔ sanfɛ u n'u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugu
APDP ale jɛrɛ jɛkulu belebeleba y'an ka jamana kɔnɔ maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn o la kɔlɔsili baara kan ka kɛ olu fɛ tɔn ɲɛmaaba o ye professeur Mahamudu Samaseku ye Falaye a ko n'a ma ɲɛ diɲɛ yɛlɛmaw ni waati yɛlɛmaw ni ko yɛlɛmaw bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ f'olu yɛrɛ ka jɛkulu maaw k'u bɛrɛbɛn ni o ye nanzarakan na b'a fɔ ma ko intelligence artificielle hakili jagabɔ kura ka se ka biɲɛ bɔlɔlɔ sanfɛ baaraw teliya ko u bɛna na kalansen sigi u yɛrɛ ka tɔndenw kunna o ko hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ ko aw de kan ka maaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsi aw kan ka kɛ misali ye fɛɛrɛ fɛn fɛn man sigi bɔlɔlɔ sanfɛ aw yɛrɛ ka faamuyali sɔrɔ a la min ye Mahamudu Samaseku ye a ko nin bɛɛ bɛ tali kɛ APDP yɛrɛ ka dili doni a n'a ka ko faamuyaliw ka kɛ ni farafinna yɛrɛ keleyatɔma min sigilen don maaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsili kunna o de y'a yira sa ka fɔ ko min ye intelligence artificielle ye Falaye a sigicogo n'a taacogo a ka ɲɛfɔ tɔndenw bɛɛ lajɛlen ye kalansen senfɛ sa min ye dɔnniyaw ye dɔ bɛna fara olu kan taabolo kuraw na ɲɛfɔli kɛ olu ye intelligence artificielle yɛrɛ a maɲɔgɔlɔ na a womisɛnw bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ni degun minnu b'a la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan ka kɛ ni maaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsili ye o na da yira APDP kɔnɔmaw n'a commissaires bɛɛ lajɛlen na Falaye parce que APDP la mɔgɔw bɛ minnu bɛ baara kɛ APDP direction na mais maa minnu bɛ n'olu b'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ n'o ye commissaires ye bureau t'olu bolo ye olu ta talen don baarakɛyɔrɔ la de ni session de bɛ olu bɛ na donc u y'u bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka nin kalan in kɛ u bɛɛ kunna ɲɔgɔn fɛ yaasa u ka se k'a faamuya sabula ni ninnu bɛ décision ta a lawaleyali o ye anw minnu bɛ kɔnɔna na yen don o don anw ni yɔrɔ ninnu ani Ismaël ninnu anw de bɛ don o don kɔnɔna na ani président yɛrɛ n'o ye Samaseku ye anw ka se ka dɔn ko na o y'a yira sa ka fɔ k'u tɛna dan nin fana ma n'i ma ye k'i ye maa kala Falaye a minɛn fana b'o ɲini ka d'a ma dɛ ko nin kɛkun bɛɛ lajɛlen sa maa minnu bɛna ngilibitili kɛ ka taa ŋanamu kɛ intelligence artificielle la n'i nana olu ni ko bɔ fiɲɛ na k'a yira ka bɔ minɛn bolo yɛrɛ fana bolo min bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna kibaruyaw togodaw ni marabolo kibaruyaw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa marabolo kibaruya bɛ daminɛ ni direkaw fɛ ye dire musow olu bɛ wuli ka jɔ la bi Falaye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye musow tɔgɔladon ye muso jɛkulu ɲɛma maa 150 dire kɔnɔna na Falaye olu de farala ɲɔgɔn kan sa musow tɔgɔladon n'o ye farafinna musow tɔgɔladon ye juillet kalo tile 31 o labɛn baaraw k'olu sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ k'an ka bubaliya min k'a ko humu kɔnɔna na k'o bɛn k'o bɛɛ kan yaasa musow togodala musow olu ka se ka yiriwali baaraw sɔrɔ cogo min duwanzakaw fɛ yen muso jɛkulu fana wulilen don k'u jɔ k'i ni bɛ se ka jɛ cogo min na mara ɲɛmaw y'u fara ɲɔgɔn kan sa u ka se ka saniya bɔrɔw sigi sen kan u ka kin duurunan baara in kɛra ale kɔnɔna na kɛnɛ ka ye sa ɲɛfɔli kɛra bɛɛ ye bɛɛ bɛ se k'i ka kin fura cogo min i ka dogodogoni ɲɛw furan cogo min na saniya baaraw k'olu sigi sen kan yaasa dugu bɛ se ka lafiya ka kisi banajuguw tɔɔrɔ ma musow ye layidu ta ko n'Ala sɔnna furalan kɔni a tɛna na da olu bolo tuguni duwanzana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na segukaw fɛ APDP bolofara min bɛ yen ale ye jɛrɛ jɛkulu faso ka baarakɛda jɛkulu ni kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'u ye APDP yɛrɛ ka baara ye mun ye maaninfin tɔgɔla sɛbɛn n'a bugunatigɛ sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di n'a b'i bolo baara la yaasa kɔlɔlɔ minnu b'a la ani laɲini minnu kɛr'u fɛ ani sariya min kɛlen don k'olu yɛrɛ lasigi sen kan o bɛ fɛn minnu fɔ k'o ɲɛfɔ segu bɛɛ lajɛlen ye baara in kɛra sa ɲɛfɔliba ye ɲɛfɔli min b'a to sa baarakɛyɔrɔ fana kan se k'u ta n'u bila dɔ k'a yir'u la k'a fɔ Falaye a tɛ bɛn maa si ka taa caméra de surveillance sigi ka baarakɛyɔrɔ k'a sɔrɔ i m'a fɔ baarakɛlaw ye wa a tɛ bɛn fana i k'a sigi k'a sɔrɔ i m'a fɔ APDP fana ye ale bɛ yamaruya d'i ma a kan ka sigi cogo min na a kan ka kɛ cogo min na sabula an dɔw Falaye an kɛlen ka taa caméra de surveillance sigi hali ɲɛgɛn kɔnɔna na k'a bɛ mɔgɔw la kɔlɔsi bɛnkan tɛ o la a kan ka sigi yɔrɔ min na APDP de b'o danw f'i ɲɛna Korokaw fɛ classe kura 3 jɔra
kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanso min bɛ yen n'o ye Saka Dama de ye ale kɔnɔna na min ye kilasi kura 3 in ye sa a kɛkun ye sa maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila bi olu ka se ka jabaala sɔrɔ o la sa jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnjɔkelen bɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'o ye ACR ye ale de ye musaka bɔ ka se ka kilasi 3 in jɔ baara ninnu kurumo kari la sa juillet kalo tile 22 min ye tableaubaw ye ani tableau ye ani minɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ se ka k'o la sa olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ a yɛrɛ sa ka fɔ ɲɛmaaw fɛ k'a kɔni bɛna dɔ fara kalan kɛcogo ɲuman kan kalanden 200 maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka kalandenw denmisɛnninw fala ye maa 200 de bɛ kalanso in kɔnɔna na sigiyɔrɔ tun tɛ a dɔw yɛrɛ bolo tuguni duwanzakaw fɛ hali bi min ye dugudenw ye u y'a yira sa ko tare taji kɔni a bɛ ka sɔrɔ nin kalo in tile 23 min ye duwanza ye u y'a yira sa ko taji a kɔni bɔra 700 la fala ye ka na 230 la k'olu kun mɛnna u m'a sɔrɔ o la nka u bɛ dugawu kɛ fana min ye taji bɛ ka na cogo min n'a tora o cogo la lala a na jigin ka feere sɔngɔna sɔngɔ min na bɛɛ lajɛlen b'a sa sɔngɔ min na nka o yɛrɛ nisɔndiya wɛrɛ ye min ye o y'u ka kuranko ye sabula kuran sera ka k'u ka énergie la bi ji bɛ ka sɔrɔ kuran bɛ ka sɔrɔ wa min ye yelen fana o bɛ dugu fan bɛɛ nin y'a kalo 1 ye olu tun bɛ dibi la dibi juguba u ka yɔrɔ la Bagindakaw fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye université privée franco arabe ye IPAFA ale ɲɛmaaba o ye Jara Abdulaye Mohamed ye ale ni a jɔnɲɔgɔnw maa minnu bɔra université la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Urandakaw fɛ yen olu ye munumunu salo kɛ unu dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Dr Abdullah Mamari Kane ye ale yɛrɛ ye sɛnɛ yakubaba ye kalanfa fana don nin waati na ale de ɲɛsinnen don kalanko ma min ye sɛnɛko ye IPAFA ale kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ yan ani jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sɛnɛko kunna maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sɛnɛ kɛ guakɔrɔlaw la fala ye n'a bɛ fɔ ma ko serre agricole o min bɛ sigira Bagindakaw fɛ Mali ale ni Urandaka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na OPIB Baginda u taara olu lajɛ jɛkulu min bɔra Urandakaw fɛ ka na sa o ye Odari Associative LTD ye Urandakaw y'a yira sa u ka sɛnɛ minisiriso ani Mali sɛnɛ minisiriso kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin kɛnɛba ninnu sigi fala ye ko nin tɔnɔ ka teli a nafa ka bon wa min ye fɛn min bɛ sɔrɔ a la o de ka ca kosɛbɛ o la sa jɛkulu min b'an fɛ yan n'o o ye Abdurahmane Jara ye ale yɛrɛ ye sɛnɛ matarafaba belebeleba ye génie rural maa don ingénieur don nka ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi jɛkulu min b'ale bolo o ye sɛnɛkunda ye sɛnɛkunda sa ale de kɔni bɛ ka baara in lawaleya bi OPIB kɔnɔna na ani OPIB directeur n'u baarakɛlaw n'u ka technicien bɛɛ lajɛlen u ye munumunu salo kɛ sa olu ni kafag maaw ka se k'a yira sa k'a fɔ ko nin ye sɛnɛ taabolo ɲuman ye min sigilen don Bagindakaw fɛ fala ye an yɛrɛ tɛna sɛri dɔ lajɛ n'a sɔngɔ man ca Uranda cɛni petit ni a to ka na kuma bɛɛ an t'a fɔ a ka dɔ d'an ma an yɛrɛ k'an fali fila a ko la nin bɛ dan sigi min ye an ka jamana togodaw ni sigidaw kibaruyaw la an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna kɔkan kibaruyaw la. Mali, Nigeria, Chad, ale ni Sudan ninnu tɔgɔla kumaw ka ca bi kosɛbɛ Bamaɲɔgɔn ɲuga wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na fala ye jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ko se k'u kɔ da Bamaɲɔgɔn ɲuga wale kɛbaaw la ko ni jamana 4 don bi wulikajɔ ni cɛsiri ani kɛlɛ kɛcogo ni kɛlɛkɛminɛnw kɛcogo la n'o y'a sɔrɔ Chad kɛlɛkɛcɛw olu ye dugumala matarafa Mali sanfɛ ani duguma ale ka wulikajɔ kɛlen don o la Nigeria ale kɛlen don k'i ta kɛ kɛlɛkɛcɛ caman tali ye yaasa kalanden minnu bɛ yen bi n'olu kɔni talen don Boko Haram mɔgɔ fɛ u bɛ se ka sɔrɔ cogo min Mali ko ale kɔni nin waati laban in na sanayɛlɛ bɛ ka sɔrɔ a fɛ sabula a ye minɛn minnu sɔrɔ k'a bɛ ka baara kɛ ni o ye nin jamana 3 bɛɛ lajɛlen k'u kan ka min fara u bolodala fala ye o ye ka sigi ka fɔ fana boloda sabula bi in na maa caman bɛ togoda ni buguda ninnu na u fɛ yen a ka di u ye u fana k'u fɛlaw fɔ yaasa marifakan mana da yiriwali baara bɛ se ka kɛ cogo di olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di sabula u yɛrɛ ka fɔ la u y'a yira sa k'a fɔ duguden caman bɛ yen bi u y'u sigiyɔrɔw bila nka a ka d'u ye u ka segin ka t'u ka sigiyɔrɔw la sabula yen de y'u ka baarakɛyɔrɔw ye Mali ni États-Unis ka kuma min ŋunuŋunu fana bɛ sen na min ye diɲɛ kibaruyabaalaw ye u y'a ta k'a yira u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ye ale kɔni bɛ datugu fiyewu a ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko waleya in a ti bɛn a ma o ye kelen ye wa min ye Amérique ye ani o ma fɔ kan foyi ka a ko la ka sigi sen kelen kan halisa min ye cɛncɛnfoka jamana na Wagadugukaw fɛ yen
ayasi ale bolofara baarabaw ta nasira la jɛrɛba 4 labɛn bɛ senna wagadugukaw fɛ yen min bɛna tali kɛ jamanaw bɛ se ka cɛ sira tagama kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw polisilakaw olu ka sira fɛ k'o sigi sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ pankuruko kuma min fɔra n'o o kuma bɛ senna ka taa se bolofara wɛrɛw ma ani bolimafɛnko lakana ko ni jamana 3 in k'u bɛna na t'o dangɛnɛmaya burukinakaw fɛ yen dɔgɔkun nata in na ani u ka jamanaw fana cɛ sira ɲɔgɔn la min ye wasadenw ye olu ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na ko nin baaraba 4 o labɛnnen don wagadugukaw fɛ yen dɔgɔkun nata in na sɔrɔko ta nasira fɛ Egypte ale ni Tanzanie ko olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye Egypte jamanakuntigi ye ale bɛ taamala nin waati in na Tanzanikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolimafɛnko ta nasira fɛ ani sobaw jɔli u y'u bolo nɔ bila sɛbɛn na o hukumu kelen fana kɔnɔna na Benin ale ni Maroc fana y'u bolo nɔ bila sɛbɛn na fo sɛbɛn 14 bɛɛ bɛna na se ka sɔrɔ min na sa min ye Maroc ye ale bɛna taa miiriya ba minnu ta ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa ko min ye Marocaw ye ko nin kuma in fana kɔnɔna na u ni Mali fana bɛ kuma ɲɔgɔnya la yaasa min ye Mali ni Maroc ye u ka se k'u bolo nɔ bila bɛnkanw na kɛnyɛrɛye tigilamaw olu ka sira fɛ diɲɛ serege 4 kibaruyaw la sa an b'a yira sa k'a fɔ ko halisa min ye Detroit d'Ormuz kɔnɔna na ye Américains y'a yira sa ko kunungo sufɛ k'u ye wuliliba 13 fana kɛ tuguni ka gosiliw kɛ ka ɲɛsin Iran ma Iran fana y'a yira sa ko ale tɛ da ka sunɔgɔ la Amérique ka hakɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'olu n'o bɛɛ lajɛlen kari min ye Kuwait ye o Jordan ye o ka taa se Dubai ninnu ma k'u tɛna na da ka sunɔgɔ kɛ tuguni wa ko Américains k'a bila u kun na k'olu tɛna se ka u to yen Amérique yɛrɛ dugu kɔnɔna na fala ye bi ko Trump a ɲɛsinnen don fɛn min ma o ye kalata nata ye maaw caman bɛ ka muruti ka sababuya kɛ a ka kalata nata in na Sénat ale ni Chambre des représentants kɔnɔna na n'a ma kɔlɔsi k'a tɛna se ka se sɔrɔ la Amérique jamanakuntigi a fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan ye nucléaire ko la ni Arabi Saoudite u t'u tɛgɛ nɔ bila o la fiyewu ni Arabi Saoudite ma sɔn ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni Israël ye ani Israël ka jago baaraw kɛ yaasa ale hakilinabaaw ye mun ye o bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na sifinw olu fana bɛ wuli ka jɔ la coupe du monde bannen kɔfɛ fala yi k'a yira k'a fɔ sa ko coupe du monde yɛrɛ sara coupe du monde wari k'u dɔnni musaka ko min ye fantanw ni sentanw ye k'olu jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun y'a ko la dolati kɔni a lajɛra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ka kan Trump min b'a fɛ bi Gianni Infantino ale ka kɛ diɲɛ seleke 4 o ɲɛmaa ye k'a ka kiimɛli kɛ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ denmisɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ a tɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɔrɔ jumɛn ko ɲininkali kan ka kɛ nin ko in na nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa